Maliba TV1 jabarani filɛbagaw bisimila aw ka kunnafoni sentelimaw sanfɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jagoko ani izini ko minisiri Musa Alassane Jalo ye lajɛba 19nan kɛ ɲɛminɛ ni taji baarakɛlaw ye kunu alamisa avril kalo tile 9 san 2026 ka taa marisi kalo tile 30 la ka taa se avril kalo tile 5 ma. Fɛn min ye dɔgɔkun tɛmɛnen taji ta mobili 640 sɔrɔla, o b'a jira ko fɛn min ye o min bɛ taa taji litiri miliyɔn 29 na. Jateminɛw y'a jira ko fɛn min ye nin dɔgɔkun na ko taji ta mobili 522 o bɛna ci jamana fan bɛɛ la sisan nɔ. O b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye hali ni gɛlɛya bɛ yen nɔ, nin taji ko in a bɛna se ka nɔgɔya cogoya min na an ka jamana kɔnɔ. Mohamed Ahmed Cissé ala ye a ka kalifa minɛ la ka kɛɲɛ ni kunu alamisa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo tile 9 san 2026. Mohamed Ahmed Cissé ale tun ye kunnafonidila ɲɛmɔgɔ ye kunnafonidi sɛbɛn Le Scorpion ale kɔnɔna la. Kunnafonidiko ɲɛmɔgɔba Aki ale tun ye o maakɔrɔ dɔ fɛnɛ ye. Mohamed Ahmed Cissé a tun ye Mali kunnafonidila sɛgɛnbali dɔ ye Mali jamana ale kɔnɔna la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen. O b'a to an bɛ don jamana ale kɔkan kibaruyaw la. An b'a daminɛ Benin jamana ale la. CEDEAO ye kalata kɔlɔsili baara dɔ bila sen kan jamana kuntigiya hukumu ale kɔnɔna la. Fɛn min ye ka bɛn avril kalo tile 12 ma san 2026. O tɛ kɛla maa miliyɔn 7 na a kunkanfɛn o de kan ka kalata in kɛ ka bɛn fɛn min ye Woronial Wadani ale ni Paul Ompe kalafili olu ni ɲɔgɔn cɛ. N'i y'a ta k'a lajɛ o cidenya baara ɲɛminɛlen don ka di Nana Akufo-Addo ale fɛ yaasa laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ yaasa k'a jira ko kalata in a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden na cogoya min na Benin jamana ale kɔnɔna la. Kunnafoni kuncɛla bingannikɛ kɛwale dɔ taara ka ɲɛsin Niger sɔrɔdasiw dagayɔrɔ ma ka bɛn araba ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo tile 8 sufɛ ka taa se alamisa ma avril kalo tile 9 san 2026. Ni binganni senfɛ Benisei Borno mara la dugu in ɲɛmɔgɔba n'o ye fɛn min ye Général de Brigade ale 2nan ye ale ye jɛkulu dɔw bila sen kan ka bɛn nin don kofɔlen ma. A yirala k'a fɔ ko nin jɛkulu in bɛɛ lajɛlen fagara ni binganni ale senfɛ. Nin jɛkulu in fagara ni binganni kɛwale dɔ senfɛ kalo 6 tɛmɛnen Niger jamana ale kɔnɔna la. Maliba TV1 jabarani filɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan. Ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ani nin waati kelen na. Wassalam.